aw minnu ɲamada man fɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila Nef TV jabaranin kan nin ye aw ka jamukan waati selen jamukan min bɛ wele ko entretien avec bɛ wele bila an ka jamana ma hakili juru caninenw ma walasa ka se ka hakilina falafalen kɛ jamana gɛlɛyaw kan ani ka fɛɛrɛw tigɛ a kɛnɛ kan bi maa min b'an bolo o kɛnɛ kan o ye Mahamani Idal Tarawele ye Mahamani Idal Tarawele i bisimila. I ye kunnafonidilaw ka faraɲɔgɔn jɛkulu ɲɛmaa ye ni o ye l'association des journalistes de la presse libre du Mali i bisimila an bɛ kuma di ma i ka ɲɛfɔli kɛ a ka jɛkulu kan ani a ka wulikajɔw kan. Merci n b'aw fo fɔlɔ n b'aw fo aw ka baara la parce que aw bɛ baara mun la baaraba de don parce que aw de bɛ kibaruya di mɔgɔw ma donc vous êtes les soldats de l'information donc vraiment merci n b'aw fo pour cette invitation aussi le fait que aw ka ne invité pour que n ka se ka an ka baro kɛ i y'a fɔ cogo min ye an ka association aw b'a la journalistes bɛɛ b'a la c'est l'association des journalistes de la presse libre du Mali mun ne y'a ɲɛmɔgɔ ye donc o ye kunnafoni dilaw u ka tɔn association de don association mun de don a b'an regrouper pour que an ka baara tacogo an ka se ka ɲɔgɔn dɔn an ka dɔn an hakili ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn conseiller pour que kunnafoni ka se ka di a ɲuman ka se ka di parce que kunnafoni n'a ɲuman ma di dɔrɔn a man ɲi donc o de la an ka tɔn mun ye journaliste ka tɔn an bɛ ɲɔgɔn kalan an bɛ ɲɔgɔn guider et an bɛ formation kɛ an bɛ fɛn caman kɛ pour que journaliste bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a taara a bɛ kunnafoni ɲuman ɲini a b'a di pour que population ka se ka satisfait. Baasi tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ɲininkali fɔlɔ tɛngu i la CEDEAO ye camancɛ fanga min proposé ni o ye ka o fɔ an ka jamanadenw ye e hakilina ye mun ye o kan. Bon yani n ka so o ma d'abord yani CEDEAO ka se ka proposition kɛ le 18 an ka jamana in yɛlɛma kɛra yɛlɛma mun kɛra an ka jamana in kɔnɔ o ye an ka président kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta an y'a jateminɛ kalo saba kɔnɔ marche kɛra mouvement bɛ ka kɛ population bɔra ka marche kɛ k'a yira que a sera yɔrɔ min bi vraiment a kan ka fanga bila jamana in yɛrɛ de kosɔn donc o mouvement kɔnɔna la kuma caman ɲɔgɔn ye caman kɛra a la marche kɛra sitting kɛra désobéissance civile kɛra fo joli bɔra a la dɔw ni u y'u ni perdre a kɔnɔ dɔw sara ala ka hinɛ u la fɛn fɛn mun sara a kɔnɔ ala ka hinɛ u la donc en fin de compte an ka sardasiw parce que c'est des patriotes mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ fini don k'a fɔ n bɛ taa kalali kɛ n bɛ fini don pour que k'aw lakana u b'u ni de di pour que an to ka se ka to an ka so kɔnɔ an ka se ka baara kɛ an ka se ka da hakili fɛrɛ la donc olu de ye patriotes ye donc olu tɛ se ka sigi une fois que joli bɔra fo ni bɔra dɔrɔn sardasiw ils étaient obligés diyagoya k'a ka fanga ɲɔngiri donc c'est quoi o de nana le 18 mun u ye révolution parachevée mɔgɔ caman b'a fɔ coup d'état mais an kɔni b'a fɔ coup d'état tɛ an b'a fɔ dɔrɔn jamana wulila donc a sera yɔrɔ min na sardasiw nana ka a minɛ k'a fɔ vraiment sera yɔrɔ min fanga ka jɔ donc au hukumu kɔnɔna de la CEDEAO wulila bon CEDEAO o b'u ka baara de la o parce que
Mali est membre fondateur de la CEDEAO. Charia de bala. Charia mun bala. Et ni na ɲɔgɔn n'a kɛra dɔrɔn CEDEAO jagoya u ka wuli ka kuma k'a fɔ a ma sɔn an ka sariya ye nin ye u nan'o de kɛ Mali la a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye o en 2012 tuma min Amadou Aya ninnu ye coup d'état kɛ u nana o la o donc ɲinan fana u nana ka n'aw ka sariyaw fɔ k'olu b'a fɛ a ka kɛ cogo min olu de b'a fɛ a ka kɛ cogo min mais est-ce que u y'an ɲininka an b'a fɛ a ka kɛ ni a ka k'u ta ye wa parce que n'i y'a ye i b'a fɔ mɔgɔ ye n'an dɛmɛ n kan ka wara faga a ka sɔrɔ a kunkolo a b'i bolo dɛ n'a kunkolo t'i bolo ɲamadala n'i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun b'i dɛmɛ dɛ donc CEDEAO wulila ka na Mali la u nana an dɛmɛ de mais olu tɛ se k'a fɔ an ye vraiment an ka nin kɛ aw ka kɛ tan n'aw ma kɛ tan an b'aw sanctionner mais u bɛ se ka jagoya sariya de dɔn u bɛ ka fɛn fɛn mun kɛ sariya de dɔn ka frontière datugu ka sanction kɛ mais a ma se o yɔrɔ la o parce que frontière mun bɛ datugu u bɛ ka mɔgɔw mun pini u bɛ ka jamana de sɛgɛn population de sɛgɛn o mɔgɔ mun ye coup d'état kɛ mɔgɔ mun delila ka coup d'état kɛ en 2012 mun ye Amadou Aya Sanogo ninnu u y'o ɲɔgɔn wɛrɛ de k'u la o mais après u nana sigi ka kuma olu yɛrɛ de ka fɛn y'a kɛ en 2012 Amadou Aya Sanogo ninnu ka coup d'état ça n'a pas a labana transition ma ɲɛ parce que u ka sariyaw cayara u ka exigence cayara et o de an bɛ mun na o de y'a wolo parce que ni transition ma ɲɛ dɔrɔn a laban a tɛ se ka ɲɛ donc an dun b'a fɛ an ka transition a ka ɲɛ pour que a ka se ka ɲɛ tuma min CEDEAO nana yan a commissaire ninnu nana yan u kan ka an ɲininka bon ka les forces vives ɲininka les forces vives la société civile les hommes politiques ani sardasiw mun ye coup d'état kɛ ka bɛɛ ɲininka bon coup d'état kɛra sisan coup d'état ma kɛ le président Ibrahim Boubacar Keïta a démissionné o de la encore coup d'état ma kɛ président démissionnera maintenant aw b'a fɛ transition ka kɛ cogo min aw b'a fɛ a ka kɛ cogo di CEDEAO kan ka an de ɲininka fɔlɔ bon maliyɛnw aw b'a fɛ aw ka transition ka kɛ cogo di mais u m'o kɛ o u nana dɔrɔn bon an ka sariya ye nin ye nous on n'est pas sous tutelle CEDEAO CEDEAO ka tutelle la o non on n'est pas sous tutelle on est membre de u m'a ɲininka a kɛ tan maintenant pour revenir à la transition une disposition fɛn fɛn mun CEDEAO ta n'an ye ɲɔgɔn minɛ CEDEAO tɛ se ka foyi kɛ n'an ko an tɛ sɔn olu bɛ to u ka jamana la n'u y'u ka frontière datugu u delila k'a datugu ka tɛmɛ o mais y a des frontières an ka pays voisins dɔw bɛ mun ka frontière dayɛlɛn don o bɛ dɔn mun tɛ an sigiɲɔgɔn jamanaw mun tɛ CEDEAO kɔnɔna la tel que la Mauritanie tel que l'Algérie ninnu tɛ CEDEAO la u ka frontière datugulen tɛ o donc c'est pour te dire que la chance du Mali c'est que an ka frontière Mali ni frontière wolonwula de bɛ yen dancɛ wolonwula de bɛ yen donc n'i ye kelen datugu dɔ dayɛlɛn don n'i m'a bɛɛ datugu i tɛ se ka foyi k'a la donc mais o bɛɛ la an ka ɲɔgɔn minɛ pour que an ka se ka pour que ani CEDEAO ka ɲɔgɔn faamuya CEDEAO se ka essayer ka population faamuya nin de ka d'an ye et u ka taa an ka sira fɛ. Yala CEDEAO nali min kɛra u nana jamanakuntigi yɛrɛ ɲininka a ko non mɔgɔ man jagoya bon n yɛrɛ de ye fanga bila n yɛrɛ ye yala u kun kan ka u ka ɲɛngili ninnu wuli o kosɔn wa. O de ye sariya ye o tuma min u nana parce que caman b'a fɔ coup d'état kɛra u y'a jagoya mais an ka président kɔrɔ ma jagoya o mɔgɔ si ma jagoya bɛɛ b'a dɔn IBK tɛ se ka jagoya parce que mɔgɔ si m'a ye u ye marifa don a tɛ na k'a fɔ n'i ma nin fɔ
an tɛ sɔn non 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 o mɔgɔ tɛ o ale yɛrɛ de démissionné n'a yɛrɛ ye tun bɛ CEDEAO nana u taara fɔ a fɛ k'a na ka taa ɲininka a y'a f'u ye k'ale yɛrɛ de démissionné o mɔgɔ m'ale jagoya k'ale démissionné k'a ye assemblée ci k'a ye gouvernement fana ci donc là dès lors CEDEAO yɛrɛ de kan k'a dɔn n'a yɛrɛ jɔn k'a la président mun démissionné donc o jamana ma kan ka sanction tɛ bilen a tɛ mais maintenant mun na u b'a maintenu an ka sardasiw de kosɔn parce que olu bolo an bɛ démocratie la sardasiw ma kan ka don démocratie fanga la ka gérer et n'i y'a ye u bɛ fɛn fɛn mun fɔ d'ailleurs u ye CEDEAO ko transition ka kulu b'a fɛ a ka kɛ mun ye nin bɛɛ b'a kɔnɔna la. yala sɔrɔdasiw ye jamanakuntigi labilali min kɛ walasa a ka taa yɛrɛ furakɛ ani u ye maa damadɔ labila yala u kun kan ka o kɛ. an bɛ démocratie de la sɔrɔdasiw n'u y'a ye u ye président kɔrɔ bila kun de b'a la o a bɛɛ bɛ négociation na an bɛ démocratie la an bɛ démocratie mun na ani dictature tɛ kelen ye fɔlɔ tuma min Musa Traoré ka temps na an y'a ye Musa Traoré en 68 a ye coup d'état kɛ a ye président Modibo minɛ Modibo ye je crois a ye 117 de kɛ kaso la k'a datugu fɔ a sara kaso la o ye dictature de ye mais démocratie la o tɛ se ka sɔrɔ ni i minɛna u bɛ se k'i bila liberté provisoire la mais i président tɔ k'i minɛ dɔrɔn k'i datugu i b'i si bɛɛ kɛ kaso la jugement ma kɛ o u ye i bɛ ka fana a man kɛnɛ mɔgɔ hali i b'a dɔn a man kɛnɛ donc fɛn caman bɛ mun b'a kɛ u b'a bila liberté provisoire la ka taa a bɔra kati ka taa kaso a taara kaso mun a ma labila a bɛ résidence surveillée de la n'i taara Sɛbɛnnikɔrɔ i b'a fɔ armée malienne bɛɛ de b'a kaso da la u bɛɛ k'a kɔlɔsi mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ c'est des mesures strictes donc c'est pour dire k'a bɛ résidence surveillée de la. donc a komi a labilalen don nka a tɛ se ka bɔ. non a tɛ se ka taa a sagona yɔrɔ la maa wɛrɛ fana tɛ se ka don a kan. non a bɛ résidence surveillée de la donc dɔw foli la n t'o dɔn dɔw ko hali téléphone a tɛ se ka kuma téléphone na donc sɔrɔdasiw de bɛ yen u b'a kɔlɔsi maintenant a man kɛnɛ a bɛ se ka taa furakɛ a bɛ se ka bɔ Mali kɔfɛ a yɛrɛ ka taa furakɛ ka na o bɛɛ bɛ se ka kɛ mais maintenant transition in tɛ se ka fɔ an de b'a juger n t'a dɔn n'i y'a faamuya o tɛ transition ka baara ye maintenant ni fanga kuraw sigira fanga kuraw de bɛ se k'a fɔ i ka gestion kɔnɔ san 7 i ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ fanga kuraw ko kɔrɔ mun o ye justice ni fanga kuraw n'a sigira olu de bɛ se ka dossiers minɛ k'a di justice ma en ce temps là de justice de bɛ se ka juger k'a fɔ i ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ donc e ni nin ka kan mais pour le moment u bɛ se ka bila résidence surveillée comme mɔgɔ caman bila mais ce qui est sûr i bɛ résidence surveillée la o hali mɔgɔ mun ma minɛ ni sariya mɔgɔ ser'i ma waati min u b'i wele k'i juger ni i ni mun ka kan fana i bɔ tu vas répondre de ça. ok o tɛmɛnen kɔ fɛn min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga ko ye e bolo a kan ka sigi cogo di maa sugu jumɛn ni jumɛn kan ka k'a la. bon cɛmancɛ fanga o b'a fɔ la transition a kan ka sigi cogo min ne bolo transition organe 3 de b'a la u b'a fɔ les organes de la transition o ye mun ye fɔlɔ o ye le président de la transition o ye transition ka ɲɛmaa fɔlɔ ye ale de bɛ kɛ chef de l'état ye filanan o ye le gouvernement de la transition o ye donc premier ministre a n'a ka ministre bɛ ta
pour que o ka se olu de bɛ jamana baara kɛ. Sabanan o ye le conseil national de la transition. Conseil national de la transition c'est comme assemblée nationale fitini quoi. Fɛn fɛn mun ye sariyaw ni fɛn mun kan ka kɛ conseil national de kan ka légiférer par rapport à ça. Donc o ye organe saba ni organe saba in de kan ka transition mɔgɔ bɛ ni organe saba la. Maintenant i ko jɔn ni jɔn de kan ka don a la. Bon kuma b'o yɔrɔ de la sisan. Maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ o yɔrɔ de la sisan. Parce que dɔw b'a fɔ transition a ɲɛma comme CEDEAO y'a fɔ cogo min transition ɲɛma a ma kan ka kɛ sardasi ye, a kan ka kɛ civil ye. CEDEAO ko encore transition kɔnɔna la gouvernement premier ministre kan ka kɛ civil ye. Donc ça c'est CEDEAO de côté. Mais anw kɔni bolo maliyɛnw parce que CEDEAO tɛ se ka décider à notre place. Mun ka di an ye, mun ka di ne kɔni ye, mun ka di mɔgɔ caman ye parce que j'ai suivi beaucoup, bɛɛ a suivi, c'est que sardasiw mun ye fanga minɛ olu de kan ka transition kɛ. Cela veut dire que le président de la transition a kan ka kɛ sardasiw ye. Mais ne y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ n b'o fɔ yan fana. Il faudrait que ni président kɛra sardasiw ye a dan kan, c'est-à-dire u ka vice-président de la transition kɛ si u ka kɛ. C'est pas prévu, u ka prévu pour que le vice-président de la transition a ka kɛ civil ye. Et a ka kɛ civil jumɛn ye? A ka kɛ société civile maa ye. A kana kɛ politicien. N'u y'o kɛ sardasiw chef de l'État, président, vice-président et société civile, a fait Barabigné. Parce qu'en 2012, à Kéretan, avec Amadou Toumani Touré, Toumami et Moussa Traoré. Donc, c'est important. Au Kéra en 80 en 92, je m'excuse. C'est pas en 2012, c'est en 92, je m'excuse. Amadou Toumani Tana. Donc, à Kéretan et aux transitions de Niena, à Niena Kosobe. Donc déjà, transition, forme de transition Bambolo Mouniena. Donc, il est important que on go copier. Donc maintenant, Premier ministre, a ka civil. Menebolo, halila kuma fanabe. Premier ministre n'a pas civil kunda akabo société civile de kono. Politique kana gara transition la yere. Et meno kun fana fiyo. Premier ministre ka bo société civile. Gouvernement ou ka gouvernement manganita mu makanga teme moko tan ani shegi ka tan duru tan shegi pour que aucun gouvernement surchargé moko tan duru moko tan shegi nous yota gouvernement là et au moko tan duru moko tan shegi et poste do de ministère do de be ou ka di sardasuma ato be ou ka ke technocrate yo mu moko mu kalane do kalane moko kalane baw mu u ka domaine kuno u bora no kalande o expérience bula o expertise bula u ka ke technocrate ou politique ou tala. Donc maintenant ni sardasu ye poste ministère de Madouma doron ato be ka ke technocrate pour que ka se ka gouvernement gérer parce que Mali yera de moko bola politicien u ka transition na bana mu élection kanga ke voilà be kata kalafili ni gerse kere muye iko soro parce que nous dans la transition betien pourquoi parce que transition abina o lomuna o élection et politicien do bafo non politicien ko dala mais ni donala ni kalafili kera ite se ka candidat abeta clair politicien i kanata hal ni ma do kalafili la ni présenter parti togola et c'est transition qu'on a il veut barrer qui parti jaguar et parti to no mumbo opposition yoro were ni fn ko bafo kulu mason
u b'a fɔ k'olu ma sɔn donc yanni parti tɔ ninnu ka se k'i la u k'a fɔ u ma sɔn kana don a la yɛrɛ il faut pas c'est pour cela que les tubabu b'a fɔ on peut pas être jugé parti i kana don a la yɛrɛ donc maintenant n'u ma don a la dɔrɔn transition bɛ kɛ a bɛ kɛ ka ɲɛ maintenant au niveau des ministères ne ko ministère ninnu la ministère damadɔw de bɛ mun kan ka di sardasiw ma défense ministère de la défense k'a di sardasiw ma ministère de la sécurité a ka di sardasiw ma ministère de l'intérieur a ka di sardasiw ma et pourquoi bɛɛ b'a dɔn Mali aujourd'hui n'i ye Mali ta kɛmɛ o kɛmɛ 70 bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka territoire la mun tɛ Mali bolo a tɛ Mali bolo parce que an tɛ se ka sécuriser jamana basigilen tɛ jamana mun basigilen tɛ donc diyagoya ministère de la défense sardasiw ka kɛlɛkun ye ka jamana lakana o ka d'u ma mun na n ko o ka di sardasiw ma parce que jamana ka lakana ale de bɛ jamana ministère de l'administration territoriale fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ ministère de l'intérieur ale de bɛ Mali ka territoire gérer an dun ni y'a f'i ye cogo min an ka jamana bi a t'an bolo la kosɛbɛ donc n'a dira sardasiw ma olu de bɛ kɛlɛ kɛ pour que jamana ka se ka mara olu yɛrɛ de bɛ administration gérer l'administration territoriale u b'a minɛ ka ɲɛ et il y a ça hein. Et de deux ministère de l'administration territoriale ale de bɛ a bɛ mɔgɔw la a bɛ ministère ninnu na mun bɛ élection fana gérer parce que transition bɛ na laban élection de la donc mɔgɔ mun bɛ na élection gérer a ka kɛ sardasiw ye mun ni u b'a arbitrer ka ɲɛ mɔgɔ mun y'a sɔrɔ dɔrɔn i garisɛgɛ de y'a d'i ma o de la n ko ministère de l'administration territoriale fana kan ka di sardasiw ma voilà n bɛ se ka mun f'i ye ninnu la o de ye nin ye mais maintenant ça c'est le gouvernement donc on mena le conseil national de transition là. Le conseil national de la transition est avec comme assemblée bisiki donc au moment pour moi ne connais bolo amakanga teme mogo bi nani ani wolo ulaka muna assemblée nationale ya mogo keme ni bi nani ani wolo ulaka donc na ya atle kosa na ya atle kosaba ou ka saba kelenta c'est-à-dire les 1/3 au Kokoé. Et ils vont décider de tout ce qui va se passer. Voilà ce que je peux te dire. Voilà, an bɛ se kuma fɛɛrɛ min ma sisan o ye an ka jamana walasa maliden an ka segin komi kɔrɔlen an bɛ cogoya min fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ k'an ka jamana kɔni tɛ sama ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ ka na ni lafiya ye jamana kɔnɔ. Ni ye question ba ye dɛ fɛn caman mais fɛn fɔlɔ o y'an ka ɲɛmɔgɔ ladirilu sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ mun jamana ka kanu b'u la u bɛ hinɛ jamana la u bɛ baara kɛ ni ladiri ye u bɛ baara kɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ an kana kɛ ni ye ne ka mɔgɔ ye ni ne dɔnna n fana bɛ n ka mɔgɔ sama n'an y'o kɛ dɔrɔn an b'a jɛ fɛn caman bɛ mun c'est-à-dire an ni an b'a kɛ soko ye de grain-ko ye dɔnbagako ye n'a donna fanga la dɔrɔn fanga bɛ tiɲɛ donc il faut k'an ka éviter ka place di mɔgɔw ma mun bɛ se ka jamana mara u bɛ se ka jamana baara kɛ et la jamana bɛ taa ɲɛ un de deux fɛn dɔw fana bɛ c'est la tolérance an ka jamana in bɛɛ b'an ka sɔrɔ dɔɔnin de dɔn n'a sɔrɔ dɔɔnin de dɔn n'an bɛ fɛn fɛn mun ɲini an k'a ɲini jɛ la an bɛɛ ka jɛ kɔ la k'a ɲini ni jamana se a ka sɔrɔ tɛ mun bɔ n'i ko jamana k'a d'i ma il faudrait que an k'o éviter et puis ni jamana fana ni jamanadenw ani syndicats ni fɛnw n'u kumana fɛn fɛn mun na ka bɛn a la jamana k'a respecter c'est comme n'an y'a enseignement ninnu ka article 39 ta
mais bɛɛ b'a dɔn u bina enseignant ninnu kan bin kan de don u bin'u kan de sinon san saba an denw tɛ kalan na alors que charia de y'a d'u ma ni charia ye fɛn mun d'u ma il faut l'appliquer n'u tɛ se k'a sɔrɔ kana n'i tɛ se k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ mais a tɛ se ka di fan kelen ma ka fan kelen to yen donc ni n'a sugu n'an b'a éviter dɔrɔn an ka jamana bɛ taa ɲɛ tant que an bɛɛ bɛ kan kelen fɔ ka bɛn kɔ la pour que Mali ka taa ɲɛ a ka ca ale fɛ a ka taa ɲɛ. I ni ce y'an ka wele jaabi bi a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an lajɛbaw aw minnu kun ɲɛmadan b'an fɛ nin waati in na ni ne bɛ dansigi an ka bi baro la min kɔni ɲɛnɛmayara Mamani Tarawele fɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ.